Zulema fi radio Malla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي شان عظيم سلطان قوي الأركان. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما المسلمين السلام عليكم. حلبي أني أنكرمكو الحاج لمن ترددو أيه ولا من دمنه نوي كرابين سلام كا سوات مانا كسنا جلني أبنا تمني وي ما بابلو. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. أما الله تعالى تندو كبركة كولي يمندو أنسكو دمجرلا وكفي أنبان كالفا ومصبين سبلا أتكالفتين وكفي أمي صلي كتيدو نفس منتكا نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما الله تعالى دلي على كان نفنا هرما جين أن لاهرة. أما الله تعالى دلي لمن أن ستراني غرجك يوم على كادي أنا بدين سلام وبلا جليما. أما الله تعالى دلي أنا همنا كد كلي أنا بعين على كسبب يوم دي أما وبلا. أما الله تعالى دلي جمانين فتنة على كادوكا هرلا على كشدي فسودين بما. الله كان شتو جانفلا على كان شتو نمرلا على كلبانكو يوم دام بما. كان كفو لبا أرجنا كنا على كوكانيا على كرا هرما كما صلاة بركة كما صلي على محمد. ولا الحمد لله رب العالمين. يكون من بالمكة أنا كرم كوكا فتوك منوي الحاج عمر كيتا أنا ولا أم على كرا كسنا يلندك صلى الله عليه وسلم أمنا تمني أولا ينتودي أم الله دلي أم من فو على كأني سبابا بين ولا أنا ولا نجانت مننا يا إراك فعلك صلى الله عليه وسلم أكشرت ما كرني أني أنا فركلي كدد دليا سبكا سبلا على صلى الله عليه وسلم الله تعالى كو سورة ماينا أكو سبحان الذي نية الله تعالى سبحان الله ففون فينا أيكو بودي أكلرك فو بعبده نافرك موكما كو جون أكوري نيني فركلو دي بنيوغنا okuma ni yenni bo farkolo la abe fo ni gansama ni abe fo farkolo mashu okuma tseka fo ko John o kofe asabatira fene doni ba bela jelenyo ko buraku de nana alakra nofe okuma ni buraku nana alakra nofe sigata la nana alakra farkolo de nofe sabula ni aleka makote yelenga fena abi ko ni adama den fatura korbiar bena shude nofe ngate na ni nofe ni makote korbiar la okuma chawbe shuinde takada ukana nga uteni takada ukana ni makote yelenga fena okuma ya iraka fa ibn kathir ayin dalu ya basabadi mimba iraka fa alakra aka surata makara ni anni ana farkule kasur abe anyana wala walante min aya iraka fa alakra sallallahu alayhi wasallam aduna surata mat konona na noe kabo makka kata baitul maqdis la kabo horoma misri la noe alkaba e kata baitul maqdis la noe yoro jana misri ango sababu belebele jumendo bo ola kodon jumendo be ola sabula Allah ta'ala kumsika shurata makani alakra makka sabula alkaba de kadi alakra Allah ta'ala kateme baitul maqdis ka alkaba de ka koro kateme baitul maqdis ka so folo mi no jora duguma kolo koka ode alkaba ikomi Allah ta'ala ba fotugumi inna awwala baitin wubi alinnasi alladhi bi bakka so folo mi no blara duguma kolo koka bato kama ko de so mimbe makka ngamuna Allah ta'ala masonga shurata makani alakra makka
fa taara n'a ye Beitul Maqdis la a kodɔn dɔ de ye sabula Allahu Taala ye nabiɲumanya di Bani Israɛlakaw ma ni ka cidenya di u ma Beitul Maqdis la wahyu kun bɛ jigin u ka Beitul Maqdis la o kuma ye komi cidenya ni nabiɲumanya tile dira aw ma yɔrɔ min n'o ye Beitul Maqdis ye o kuma n bɛna tile in ni nabiɲumanya tile ni cidenya tile n bɛna minɛ aw la o Beitul Maqdis kelen na k'a di danfɛnw na sɔn hɛrɛma ma min ye cidenw na laban ye o kuma ale de bɛna diɲɛ dajuru sama ka bɔ halaki badingɛ kɔnɔ ni ka taa n'a ye kisi tentenkun kan kodɔn belebele min dɔ bɛ a la nin ye o ye o kuma an y'a tɔw walawala an ka walan tɛmɛnen na o la an y'a yira k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam taama sira in fɛ Allahu Taala a ye kabako dɔw k'a ye n'o ye welelikan dɔw ye o welelikanw olu labanna cogo min an tɛmɛna o kan walan kɔnɔna na fu nana se Beitul Maqdis la Jibrila a tarabasura a donna Beitul Maqdis kɔnɔ alakira fɛnɛ tarabasura ka don a nɔfɛ alakira y'a ye Jibrila ɲɛsinnen don a ma ni minan 3 ye minan kelen nɔnɔ kɛnɛ bɛ o kɔnɔ minan 2nan gulɔ bɛ o kɔnɔ minan 3nan ji bɛ o kɔnɔ o kuma y'a yira k'a fɔ lakalili dɔw b'a yira ko minan 2 de don minan fɔlɔ nɔnɔ kɛnɛ b'o kɔnɔ 2nan gulɔ bɛ o kɔnɔ nka lakalili bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam Jibrila ko a ma ni min y'i ja o ta i k'o min alakira a ye nɔnɔ kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn a y'o ta a y'o min a y'a min a nana fa a y'a tɔni lasegin Jibrila ma Jibrila ko kira ma n'a y'a sɔrɔ i kun ye gulɔ de ta i manton bɛɛ lajɛlen kun bɛ fili i kɔfɛ ka kɛ kalo kan fɔla ni manamana kan fɔlaw ye a ko n'a y'a sɔrɔ i kun ye ji ta i manton bɛɛ lajɛlen kun bɛ to tufana ji la i komi Nuhu ka maaw tora cogo min a ko nka n'a y'a sɔrɔ i kun ye nɔnɔ in fɛnɛ bɛɛ lajɛlen min siga t'a la cɛ kelen kun tɛ don tasuma kɔnɔ e Muhammadu sallallahu o kuma alakira ko sallallahu alaihi wasallam Jibrila ma minan lasegin ma Jibrila ko kira ma hayhata Muhammad yɔrɔ ma jɛnya kɛra o kuma latigɛ bolila bigi ka sɛbɛnni min kan o sɛbɛnna ka ban papiye jara o kuma yɛlɛma cogo tɛ o la o kuma an bɛ Allahu Taala deli anw ni an lamɛnli jamakulu nɔnɔ min mina Ala ka an ye o la tɔ min laseginna Ala kana an ye o la o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam a ko an ma a ka kumakan dɔ la a ko alikiyama jɔ don ni Allahu Taala ko danfɛn bɛɛ bɛ jeni fo n'a kɛra cɛ kelen ye ko ale b'a jigiya k'a fɔ o bɛ kɛ Umar ibn al-Khattab ye o kuma nin ye fasamantiya belebele o Umar ibn al-Khattab ale fɛnɛ kun bɛ kasi fo ka ɲɛji sira bɔ a tamanda 2 la a bɛ to k'a fɔ leyita Umar lam talid Umar hali Umar ba kun kana Umaru bange sabula ale kan ga hakɛ min di Allahu Taala la ale ma se k'o di a kun bɛ to k'a fɔ leitani sha'aratan fi sadri Ababakr hali ne Umaru kun ga kɛ Abubakar disi si dɔ la kelen ye o de kun ka fisa ne ma ka tɛmɛ Umaru ya kan sabula ni Abubakar donna yɔrɔ o yɔrɔ a disi si bɛ don yen o kuma ko de kun ka fisa ale ma ka tɛmɛ Umaru ya kan o kuma Umar bɛ ka ale a nata ale ka kɛ Abubakar disi si dɔ la kelen ni ka sɔrɔ kɛra ko ni danfɛn bɛɛ bɛ don tasuma kɔnɔ fo n'a kɛra cɛ kelen ye ko ale b'a jigiya o ye Umaru ye o kuma o bɛ k'a jigiya ale fɛnɛ ka kɛ Abubakar disi si kelen ye o Abubakar don dɔ a fɛnɛ y'a sigi a bɛ k'a miiri ale Abubakar ma se ka hakɛ foyi di Allahu Taala ma a ye bin dɔ de foni ne ye tintin kun dɔ kan a ko ale Abubakar kun ka kɛ nin bin ye sakaw ka ale dun ka nafa sɔrɔ ale la ko kun ka fisa ale ka kɛ Abubakar ye a ye nin miiri min kɛ
Allah ta'ala ko o yɔrɔ bɛɛ waliman khafa maqama rabbih jannatan ni maa min y'a sigi k'a miiri k'a fɔ don dɔ ale bɛna taa jɔ a dabama ɲɛkun kilenna la k'a ɲininka a ka dogoli a n'a ka bangeni a ka fitini a n'a ka kumaba ka siran Allah ta'ala ɲɛ ko ala ye arijinaso 2 di o tigi ma o miiri in kama o kuma o Abubakar ala kira ko ale de ma sallallahu alayhi wa sallam ako Abubakrin kal ghaythi aynama waqa'a nafa'a ko Abubakar bi ko mi sanji de ni sanji jigina dugumakolo yɔrɔ yɔrɔ a bɛ nafanya o kuma Abubakar bɛ yɔrɔ yɔrɔ Abubakar bɛ nafanya o kuma ka kɛ anw yɛrɛ fɛnɛ silamɛw kelen-kelen bɛɛ ka kɛ ten ni an jigina yɔrɔ yɔrɔ maaw kana kamana guwan ko karisa nana tukun o kuma maaw ka nisɔndiya ka sewa ka fɔ o kuma karisa nana lafiya kun bɔra an ka nisɔndiya kun bɔra o kuma an ka Abubakar ladege o de la alakira sallallahu alayhi wa sallam ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن علي ذوي الكرام صلى الله عليه وسلم أكمام الله تعالى دل على جنان نمتكم على كجنان آمين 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 أكما أنا سنة يلا نوي على صلى الله عليه وسلم أميناكو كما من على صلى الله عليه وسلم ناي إبراهيم كم بنيوغنيا سانكبا ولن فلانانا alakira sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima ko ama ako ya habib Allah ya Allah ta'ala kanuba ne Ibrahima ka salamu lase ika mantuma afo ika mantum ko Ibrahima ko assalamu alaykum okuma mawma ni etugulendo alako ke dalendo alakira ka cidenya salamu la mine ka foko Ibrahima e salamu ika alakira cikain lase ako ni yenga salamu lase ika mantuma afu nyana ka fo ika do ko arjine to yibata turba abuguri suma kadi akasanu azbatal ma ajika di katemetimiyaka akunga sa wa annaha qi'anun afu ika mantumye ko arjine duguma kolo plade ajelendo jofen fuite ala jiriturulente akono so jolente ala konyete ka boli akono ngasa wa ghirasuha ni mamin ba fe ka sojo ika arjina sokono e ba fe ka jiri turu ika arjina sokono e ba fe konyo ka boli ika arjina sokono sabula terrain fla be bela jelembolo beka terrain be jahannama kono beka terrain be arjina kono okuma ni ba fe ki ka arjina jo ka jiri turu akono jiw ka boli akono okuma kika to ka fo subhanallah ni ko subhanallah ikado Allah ta'ala be biriki de kelenda ika arjina sanga sowla ni ko alhamdulillah Allah ta'ala be jiri shun turu ye ika arjina kono mi ni abedi adente kotige ni ko la ilaha illallah konya be boli ika arjina kono konya mi na noniyo folendo nyukonko doy di konye doy nono kena konye doy jisumalen konye okuma nikol Allahu akbar ikado Allah ta'ala be arjina soy masiri kuma mina ni ala Ibrahima ni fo Muhammadi ala krafene jidile ke ala wadila ibasuro ni doni kala fula sigira iba soro dobe faida dofo donye Musa baba fo Alhaj Umar ni yeni zikuru nke ni nafa ni nafa bala ale ba fo okuma ni yeni fene faraka ni fene be fara annafaka okuma ala Ibrahima kelen kan tin fo ala kraye ala fene ko Ibrahima ma ako wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kanzun min kunuzil janna ako megino min fara ika iye Ibrahima nena ni danfen wara to donga Allah ta'ala yo gino tonine Muhammadu dusukun kono ni mamin ko sete jonye ferete jombulo fangate jona fona kira Allah ta'ala e minye masa korotale masa bado ko niye arjina damandige dowye okuma ala kira sallallahu alaihi wasallam ay fem bele jelen nokoya amantunye
o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam an y'a yira walan tɛmɛnen na kuma min na n'u donna Beitul Maqdis kɔnɔna na ni a ye nɔnɔ in bɛɛ min k'a tɔ to fitinin ye ni Jibrila ko n'i kun ye nɔnɔ in bɛɛ min manton cɛ kelen kun tɛ don tasuma kɔnɔ Alakira ko minɛn lasegin ma Jibrila ko yɔrɔ ma janyana i k'a dɔn latigɛ kɛra min kan o sɛbɛnna ka ban o kuma Jibril alayhi salam a sɔrɔla ka na ni Alakira sallallahu alayhi wasallam fara dɔ la Beitul Maqdis kɔnɔ yɛlɛn bɔlen don sankaba la kana sigi o fara in kan Beitul Maqdis kɔnɔna na Alakira ko foyi cɛman in ka tɛmɛ yɛlɛn in kan ale ma fɛn ye min dawla ka bon min bɛ maa nisɔndiya min bɛ maa sewa maa bɛ min nege minɛ ka tɛmɛ yɛlɛn in kan yɛlɛn i k'a dɔn a fan dɔ o dilannen don sanu na dɔw ye warijɛ ye dɔw ye lulu ye dɔw ye marijana ye o kuma Allahu Taala a sɔnna ale Muhammadu ani Jibrila u ka sana yɛlɛn daminɛ nin yɔrɔ in na Allahu Akbar o de la Alhaji Umar yani sana yɛlɛn in ka daminɛ an bɛ mantonw kunnafoni Allahu Taala a ka sunna dɔ de ye kuma o kuma ni Muhammadu mantonw jɛna ka bɔ Allahu Taala ma n'u ye Allahu Taala ka diinɛ kɛ tulonkɛfɛn ye n'u y'a kɛ bolokɔfɛfɛn ye o kuma tariku b'an ladɔnniyaw la n'o ye histoire ye Allahu Taala bɛ silamɛw a bɛ walan dɔ di u ma min bɛ se k'u hakili lasegin n'u sɔnna ka fɔ ka bɛn ɲini Allahu Taala fɛ o kuma Allahu Taala b'a ka dɛmɛ bolo mana bɔ u ye nka n'u ma sɔn ka fɔ ka bɛn ɲini Allahu Taala fɛ i ka dɔn siga t'a la Allahu Taala b'u to lajirabili dingɛ kɔnɔna na o de la hijira san 490 na i ka dɔn diɲɛ kɛlɛbolow bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dalajɛ ni k'u ɲɛsin silamɛw ka kɔrɔyanfan ma u b'a fɛ ka silamɛya lili tigɛ ka tawhidu n'o ye ala kelenbantiya ye k'o lili tigɛ ka bɔ dugumakolo kɔ kan nka nin kɛra waati min a y'a sɔrɔ silamɛw ɲinɛnen don Allahu Taala kɔ a y'a sɔrɔ silamɛw farafaralen don a y'a sɔrɔ silamɛw bɛ juguya la ani tiɲɛni bɛɛ lajɛlen ko ne ni n ka jɛkulunin ta de ye tiɲɛ a tɔw bɛɛ ta ye kalon ye silamɛw bɛ ka ɲɔgɔn buruja u bɛ ka ɲɔgɔn bɔ u danbe la olu de bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ ni ka sɔrɔ juguw bɛ labɛn na u b'a fɛ k'u bɛɛ lajɛlen lili tigɛ o y'a sɔrɔ silamɛw ka diinɛ lafolen don u bolo o de la Allahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ suratul Isra'i kɔnɔna na n'o ye Allahu Taala ka sura n'o ye kuranɛ sura taama in yɛrɛ n'o ye o sura in Allahu Taala ko wa idha aradna ni anw masa Taala y'a laɲini kuma o kuma an nuhlika qarya k'an b'a fɛ ka dugu dɔ fitinɛ ni ka dugu in halaki amarna mutrafiha dugu in ɲɛmaw ana ma nɛɛmalenw ani sengolaw ana kotigiw anw masa Taala b'u ɲamariya an b'u ɲamariya ni mun ye an b'a fɔ a ye kɛ laadiri ye aw ka maradenw ni ɲɔgɔn cɛ a ye ɲumanya kɛ fantanw ni dɛsɛbaatɔw ye a ye kiri tigɛ ni tilennenya ye a ye hinɛ maa lafolenw na a ye sinji tugu a ka dɛsɛbaatɔw ni firiyatɔw ni yatimɛdenw a k'u ɲɛji cɛ a ko fafasakoo fiha u bɛ tiɲɛni kɛ u bɛ Allahu Taala ka ɲamaruya fɔngɔ ɲɔgɔnya n'o kɛra dun fa haqqa alayha alqawlu Allahu Taala ka fitinɛ kumakan o bɛ sabatiya u kan o kuma silamɛw tora nin lahalaya de la kabini hijira a san 490 o kuma diɲɛ kɛlɛbolo bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don silamɛw ma fo kana se hijira san 587 o y'a sɔrɔ silamɛw ni juguw bɛ ka kɛlɛ kɛ san 91 Beitul Maqdis min ni Alakira ye sana yɛlɛn kɛ a kɔnɔna na o y'a sɔrɔ o bɛ nasaraw ka bolo kan Umar bun Khattabu kɛlen ka Beitul Maqdis minɛ k'a fɔ ko a kɛra silamɛ bɛɛ lajɛlen ta ye o kuma kɛlɛ san 91 na Allahu Taala sɔnna silamɛw kɛlen kɔfɛ ni ka fɔ ka bɛn ɲini Allahu Taala yɔrɔ k'a fɔ tiɲɛ na anw kun farafara la an juguw kun tiɲɛnen don an kun ta kɛlen don parti ko ye ala ko kun tɛ an ka diinɛw kun lafolen don o kuma an seginna kɔ ala an y'an ka ko sɛmɛ i la o kuma Allahu Taala ye cɛ dɔ de labɛn
hijira san 587 a bɛ fɔ o cɛ in de ma ko Salahuddin al-Ayyubi. Cɛw bɛ yen nka cɛw ka dɔgɔn, kurusi bɛ na ani ɲɛ cɛ u tɛ kelen ye. O tuma nin cɛ in i k'a dɔn siso kun t'a bolo Alhaji Umar, du kun t'a bolo a bɛ siso min kɔnɔ. Nin cɛ in a kun bɛ balo a ka kɛlɛso de sanfɛ, a kun bɛ si kɛlɛ tantanw de duguma. Nka cɛ in a ka maaw y'a ɲininka, ya Salahuddin, mun de la e ma so minɛ i yɛrɛ i bɛ si yɔrɔ min? A ko togo jumɛn ale bɛ so minɛ a yɛrɛ kun ye? Ale bɛ mun kɛ siso la ni ka sɔrɔ n'ale ma don dɔ wulada kunbɛn lahara, a bɛ don dɔ sɔgɔma kunbɛn. O tuma ale labɛnnen don ka Alahu Taala ka weleli makɔnɔ. Salahuddin y'a sigi don dɔ a ka kɛlɛ generaliw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ baro la, u sewalen bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ka yɛlɛ, a ma yɛlɛ, a ma muɲamuɲa. O tuma a ka kɛlɛ generaliw y'a ɲininka, mun de la silamɛw ɲɛmɔgɔ e ma muɲamuɲa? A ko togo jumɛn ale bɛ muɲamuɲa? Ale bɛ maloya, ale ka yɛlɛ ka sɔrɔ Beitul Maqdis bɛ nasaraw ka bolo kan. Ale bɛ maloya, Alahu Taala k'ale yɛlɛla o la. Nka bi n'i ye anw silamɛw lajɛ, Beitul Maqdis tɛ dɛ, hali ni Alkaba cira a tɛ alimamuw ka yɛlɛ bali, kuma tɛ kɔfɛmaw ma. O tuma nin cɛ in kuma min na n'a ye Beitul Maqdis kan hɔrɔnyali baara daminɛ, ni ko kun gɛlɛyara a bolo, a kun bɛ dɛmɛ ɲini jɔn fɛ? A kun bɛ dɛmɛ ɲini Alahu Taala fɛ. A bɛ si ka nafila seli, a bɛ dugawu kɛ a ka sujudu la, a jɔlen a bɛ dugawu kɛ, a b'a bolo kɔrɔta. N'o kɛra ni dugu jɛra, Alahu Taala b'o yɔrɔ in nɔgɔya ye. O tuma cɛ in donna Beitul Maqdis kɔnɔ. Alahu Taala ye Beitul Maqdis di Salahuddin ma. A kɛlen kɔfɛ san 91 kɛlɛ kɔfɛ, a donna Beitul Maqdis kɔnɔ ka bɛn jumadonya dɔ ma, ka bɛn Arajaba tile 27 ma, n'o ye Alakira ka sura taama su yɛrɛ. O tuma o kɛra ka bɛn hijira san 587. O tuma o ye kabako belebele. O de la anw ka Isra'u a su a bɛnna jumadon fɛnɛ ma k'a jɛ sibiri la. O tuma nin ye kabakoba ye, a ka kan anw ka taasi nin koba ninnu na. O de la Alakira sallallahu alaihi wa sallam kuma min na n'u ye Beitul Maqdis baaraw kɛ ka ban, Jibrila ye Alakira minɛ i komi kira yɛrɛ b'a fɔ cogo min. A y'ale Muhamadu nɔrɔ a kɔ disi la ni ka kaman 2 kɛ k'ale datugu, ni ka sɔrɔ k'ale embarrasser a ɲɛkisɛ 2 ni ɲɔgɔn cɛ. A sɔrɔla k'a fɔ ale ye, irqa ya Muhammad, Muhammad yɛlɛn. O tuma sana yɛlɛn daminɛna sisan. Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ko ale ni Jibrila yɛlɛnna, u bɛ ka yɛlɛn ka bɔ sankaba fɔlɔ la, ka bɔ dugumakolo in na ka taa se sankaba fɔlɔ ma. O 2 ni ɲɔgɔn cɛ san 500 taama de don. O tuma Alakira ni Jibrila y'a kɛ sangani fitinin kɔnɔna na. Tuma min na n'u sera sankaba fɔlɔ la, Jibrila ye da kɔngɔ. U ye ɲininkali kɛ, jɔn de bɛ da la? Jibrila ko ne de don. I ni jɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ? A ko ni Muhamadu de bɛ ɲɔgɔn fɛ sallallahu alaihi wa sallam. O tuma sankaba fɔlɔ mɛlɛkɛw ko, bɛrɛ bɛrɛ bɛ aw ye, aw bisimila. Maa min fana b'i nɔfɛ o bisimila. O tuma aw ka nali ye naliw la hɛrɛma ye. O tuma u ye dayɛlɛ. Alakira ko k'u donna, ale y'a sɔrɔ sankaba fɔlɔ, o sankaba in dilannen don ka bɔ sisi de la. A bɛ fɔ o sankaba in na ko Rafi'a. O sankaba in kɔnɔna na k'i k'a dɔn sen sanbara dayɔrɔ kelen tɛ, fo a k'a sɔrɔ mɛlɛkɛ dɔ bɛ yen, i ma mɛlɛkɛ in bɛ kunberekuru minɛ na walima a bɛ sujudu la. O de la Alakira ka sana kɔnɔna na, Alakira ko ko atɔti sama'u wa kana haqqa laha an ta'itto. A ko i k'a dɔn ale yɛlɛnnen sankaba la ko sankaba ye mankan bɔ. A bi ko mɔbili min n'ale kan ka 10 tonnes ta, n'i ye 15 tonnes da o kun, i b'a sɔrɔ mɔbili n'a wulila k'a bɛ taa a bɛ karar a bɛ mankan min bɔ, ko sankolo fana bɛ ko o mankan ɲɔgɔnna de bɔ. Ko a kɛra wajibi ye sankaba ka o ɲɔgɔnna bɔ, ko sabula tigɛ denkɔni 4 dayɔrɔ tɛ sankaba fɔlɔ kɔnɔna na, fo a k'a sɔrɔ mɛlɛkɛ dɔ jɔlen bɛ yen, walima mɛlɛkɛ dɔ bɛ kunberekuru minɛ n'a ye, walima mɛlɛkɛ dɔ bɛ sujudu la ye. O tuma o sankaba mɛlɛkɛ ninnu
nin bɛlɛ jelen bɛ ka subhanallah fɔ kɛ subhanallah nin bɛlɛ jelen bɛ ka sɔli kɛ alakira ka sallallahu alaihi wasallam ikomi Allah ta'ala b'a fɔ cogo min inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Allah ta'ala n'a ka mɛlɛkɛw ko ninnu bɛ ka sɔli kɛ alakira kan Allah ta'ala nana ni kumakan ye ala sigatil mudari o kuma sɔli in bɛ ka kɛ kabini diɲɛ ma da wa diɲɛ bɛ taa ban sɔli in bɛ ka kɛ o kuma aw minnu fana limanyara ay sɔli kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam dɔnnikɛlaw ko kodɔn belebele jumɛn bɛ na sabula an t'a ye k'a fɔ Allah ta'ala bɛ baara foyi kɛ Allah ta'ala tɛ seli a tɛ sun a tɛ hiji a tɛ foyi kɛ nka Allah ta'ala ko ale n'a ka mɛlɛkɛw bɛ ka sɔli kɛ dɔnnibaw ko kodɔn jumɛn bɛ nin na ala yɛrɛ ka fara sɔlikɛlaw kan n'i ye Allah ta'ala farala kan ko sabula adamaden bɛɛ ni olu bɛɛ sara ka ban o ye adamadenw ka sɔli bannen ni jinɛw bɛɛ sara jinɛw ka sɔli banna mɛlɛkɛw bɛɛ ni bɛ minɛ olu ka sɔli banna a tɔ bɛ to mɛlɛkɛ bannani ye Mikaila a ni bɛ minɛ Jibrila o ni bɛ minɛ Israfila o ni bɛ minɛ o kuma danfɛn tɔ tora ni minɛ mɛlɛkɛ dɔrɔn ye ale bɛ sɔli la ka fara ala kan o kuma ni minɛ mɛlɛkɛ fana ni bɛ minɛ o kuma n'a y'a sɔrɔ Allah ta'ala sen tɛ sɔli la ni minɛ mɛlɛkɛ ni minɛ na o kuma o kɔrɔ ye ko sɔli jɔra ala kira kan o kuma Allah ta'ala t'a fɛ nɛɛma in ka jɔ o kuma ni danfɛn bɛɛ banna o kuma sɔli bɛ continuer ale yɛrɛ ala b'a kɛ o kuma nin de kama Allah ta'ala farala sɔlikɛlaw o kuma o sankaba fɔlɔ in na ala kira ko k'ale ye mɛlɛkɛ dɔ ye o mɛlɛkɛ in kilancɛ ye gilasi ye a fankelen dɔ in o ye tasuma ye tasuma tɛ gilasi in yele gilasi yɛrɛ fana tɛ tasuma faga o mɛlɛkɛ in ko kunkolo ba kelen de bɛ a la o kunkolo kelen o kelen ɲɛda ba kelen bɛ o la ɲɛda kelen o kelen da ba kelen bɛ o la da kelen o kelen nɛnkun ba kelen bɛ o la o nɛnkun kelen o kelen bɛ subhanallah fɔ ka Allah ta'ala ye ni kan nɔniya ba kelen dɔnni dɔ bɔlen tɛ a ko nka a ka subhanallah fɔw la belebele o de mɛlɛkɛ in bɛ to k'a fɔ subhana man allafa bayna thalji wan nar sanya bɛ masa ye masa min n'o ye deli do gilasi ani tasuma ni ɲɔgɔn cɛ ni Allah ta'ala ko tasuma ni gilasi ka ɲa minan kelen kɔnɔ foyi tɛ se k'olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na tugun anw de tɛ se ka gilasi ni tasuma ɲa minan kelen kɔnɔ nka ni Allah ta'ala ko a ka kɛ idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun o kuma a bɛ kɛ o kuma ko saniya bɛ masa ye min ye deli do gilasi ani tasuma ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ne b'a ɲini fɛ ala i ka bɛn do limaniyajonw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ masa min sera ka tasuma ni gilasi nɔrɔ ɲɔgɔn na u ka tɔɔrɔ ma se ɲɔgɔn ma o masa in bɛ dɛsɛ ka Muhamadu mantun dusukun kɛ kelen ye n'u seginna k'a Allah ta'ala ma o kuma n'i y'a ye Muhamadu mantun bɛ jaasiliya fɛn o fɛn na n'i y'a ye Muhamadu mantun u ŋɔmilama don diɲɛlama kɔnɔmaw bolo o kuma u m'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko fitnɛ o kun bɔlen don fitnɛ a yengera sahabaw kamana guana alakira bɛ ka nin kumakan in fɔ a bɛ ka nin kumakan in fɔ u ko wa mal makhraju minha ya rasulallah alakira ni fitnɛ in nana o kuma an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di alakira ko kitab Allah n'a y'aw sɔgɔ Allah ta'ala ka kitabu la n'o ye kuranɛ ye ka aw sɛmɛ o la k'aw ka ala wele kɛ ni o ye k'aw ka ko bɛɛ lajɛlen ta ka sɛmɛ o la i k'a dɔn ko o de ye bɔyɔrɔ ye o kuma alakira sɔrɔ la k'a fɔ a ko yushiku an yatadaa alaykumul umam masurunyali kɛra diɲɛ mantonw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn wele ka na aw silamɛya mantonw kunna i komi dumunikɛlaw bɛ ɲɔgɔn wele cogo min kana kori dumuni minɛnw kunna o de la
ni ye alakira ka kumakanw lajɛ i b'a fɔ k'a bɛ birifini kɔrɔta de ka anw ka waati lajɛ o kuma n'i y'a jateminɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ anw silamɛ duguw de dala anw dumuni minannama de don sisan i komi dumunikɛlaw olu bɛ ɲɔgɔn wele dumuni minan kunna cogo min o kuma bɛɛ ka dumunikɛyɔrɔ bɛna kɛ aw silamɛw de ka yɔrɔw ye sahabaw ko alakira ma ko awa min qillatin minna yawma idhin ya rasulallah ya alakira o kuma o don b'a sɔrɔ anw silamɛw de ka dɔgɔn kojugu ni nin bɛ kɛ wa alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ko o don in b'a sɔrɔ aw ka ca o ye caya ta den dan ye nka o don in o b'a sɔrɔ antum ghutha'un ka ghutha'is sayl aw bi komi kalakala komi kalakala min bɛ jiwoyo kan ni ye kalakala bila jiwoyo ba ka taga sira b'a la wa ni jiwoyo taara yɔrɔ min kalakala bɛ siɲɛ ni jiwoyo munumunu na kalakala bɛ munumunu ko aw silamɛw bɛ kɛ ten nɔ de o don o kuma n'i y'a lajɛ anw silamɛw bɛ ten de bi ni juguw ko tan an bɛ woyo yen fɛ ni juguw ko tan an bɛ boli yen fɛ taga yɔrɔ kelen t'an na an kɛlen don ka kuranɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an kɛlen don ka alakira kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye wa an kɛlen don ka ala yɛrɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye anw y'a jigiya de ka fɔ minnu tɛ ala fɛ u tɛ kira fɛ olu de bɛ se ka anw bɔ tɔɔrɔ la ni ka sɔrɔ o de ye fili ka baara ye o kuma Allahu Taala ko siranya min bɛ kɛ o dusukun na aw silamɛw ɲɛ dɛ ko Allahu Taala b'o siranya in fosi ka bɔ o dusukun na ni ka wahanu kɛru aw dusukun na sahabaw ko wa mal wahanu ya rasulallah o kuma wahanu ye mun ye ya ala ka ciden alakira ko sallallahu alayhi wa sallam hubbu dunya wa karahiyatul maut i k'a dɔn o don diɲɛ de ka di aw silamɛw ye kojugu diɲɛ ka di aw ye kojugu n'i ye anw silamɛw lajɛ bi an bɛɛ ka hami de ye ka sangasobaw jɔ an bɛɛ ka hami de ye ka mobilibaw san an bɛɛ ka hami de ye ka yɛlɛn bolifɛnbaw kan an bɛɛ ka hami de ye ka muso ɲumanbaw furu o kuma ka sunɔgɔ climatiseur kɔnɔ ka ɲina Allahu Taala ka nafulaw ni Allahu Taala batoliw kɔ e kɔnɔ falen do dumuni dumanw na clim bɛ k'e fiyɛ e bɛ se ka si nafula la o la wa o kuma n'i ye Umar bin al-Khattab lajɛ ale de tun bɛ silamɛw ɲɛmɔgɔya la a tun bɛ da ka sunɔgɔ kungo kɔnɔ cɛncɛn kalaman kan fɔ furusuw ka ciden dɔ nan'a ye u ko nin ye jɔn ye u ko nin ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ de ye a ko Umar i ladiriya la o de la diɲɛ n'a kɔnɔmaw sirannen do i ɲɛ ni e tɔgɔ fɔra purusuw ka palɛ la fɔ masakɛ a bɛ kɛ i komi a ka talon ka bin n'i tɔgɔ fɔra romɛnw ka palɛ la a bɛ kɛ i komi masakɛ ka talon ka bin nka n'a fɔra ko e de dalen filɛ jirisuma kɔrɔ bere dalen bɛ i kunkɔrɔ cɛncɛn kan maa tɛ ka i kɔlɔsi i kelen pe i k'a dɔn i ladiriyara o de la i ma kɔlɔsilikɛla ta ka bila i kɔrɔ min b'i kɔlɔsi ni ye Umar ye ale de ko tuma min na kɔngɔ ye a minɛ fɔ a kɔnɔ kunan bɛ ka kulu kɔngɔ fɛ a ko ne kɔnɔbara kulu cogoya la cogo min ka di i ye i k'a dɔn sogo tɛ bila i kɔnɔ ka silamɛ yatimɛden kelen kɔngɔtɔ to nka bi e k'anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔw lajɛ u kɔnɔ falen do fɔ dɔw yɛrɛ tiɲɛ do dɔw ka furu bonya ye dɔɔni ye dɔw ta ye ala ɲɛsiranya ye nka dɔw ta ye nɛɛma yɛrɛ caya kojugu ye mɔgɔ dɔw b'u kɔfɛ diinɛ mɔgɔw la a bɛ kɛ i komi kɔngɔ ka olu bin juma don nka alimami kɔnɔ furu sigilen do sogo ni jɛgɛ fɛ a ma fɔ ko bɛɛ ta ye dumuni duman ye sabula Ali ibn Abi Talib furu kun sigilen do nka o kun ye dɔɔni ye alimami dɔw furu sigilen do dɔɔni do dɔw ta bɛ se ka kɛ ala ɲɛsiranya ye dɔw ta ye danni togoya ye dɔw yɛrɛ fɛnɛ ta ye damu bonya kojuguya ye o kuma an ka hakili to kɔmɔgɔw la Umar bin Khattab hakili tora kɔmɔgɔw la Abubakar Siddiq hakili tora kɔmɔgɔw la nin bɛ hakili jigin Abubakar Siddiq tuma min na a kɛra silamɛw ɲɛmɔgɔ ye a ye silamɛw ka kɛlɛbolo bila ka taa kɛlɛyɔrɔ dɔ la musokɔrɔnin dɔ tun bɛ ale den tun bɛ kɛlɛcɛw ninnu cɛ la ala y'a kɛ ale den fatura o kɛlɛ in na musokɔrɔnin a tora a bɛ dekun ni ɲani na Umar bin Khattab ka laada ye a tun bɛ yaala
ka silamɛw ka lahalaya lajɛ a nana sɔrɔ musokɔrɔnin bɛ kasi la a ko musokɔrɔnin yala e bɛ ka kasi mun na a ko Abubakar silamɛw ka ɲɛmɔgɔ a ye n den bila ka taa kɛlɛyɔrɔ la ne den de kun jɔlen don ni n ka baloko ni n ka ko bɛɛ ye ne den tora kɛlɛyɔrɔ la o tuma maa wɛrɛ tɛ ne bolo min bɛ ne ka baloko ɲɛnabɔ tugun Abubakar ɲinɛna ne kɔ ne kɔni ye Abubakar ka koɲɛ yira Ala la Umar bin al-Khattab a sigilen jatigɛra a ko musokɔrɔnin ma silamɛw ka ɲɛmɔgɔ bɛ se ka e dɔn cogo di n'i ma t'i yɛrɛ kun fɔ a ye a ko mun de la a y'a dɔn k'a fɔ a tɛ se ka silamɛ bɛɛ lajɛlen ka mako ɲɛnabɔ munna a sɔnna ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye a silamɛw an kan ka taa sini yɔrɔ in na dɛ e ka kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye ka ɲinɛ silamɛw ka hakɛ kɔ a ko munna a y'a dɔn k'a bɛ ɲinɛ musokɔrɔnin kelen kɔ mun de la a sɔnna ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye Umar bin Khattab ko musokɔrɔnin ma a ko e ka muɲu ka sabali ne yɛrɛ bɛna bila i denya place la Umar bin Khattab ye layidu di musokɔrɔnin ma a bɛ soli ka na musokɔrɔnin a bɛ na ni dumuni a bɛ na ni daraka ye a bɛ na a ka dilan fɛnsɛn a bɛ na hɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye Abubakar a sɔmi ka ja a y'a ye k'a fɔ Umar bɛ ka baara dɔ kɛ ale tɛ min kalama o tuma n'i ye Umar cɛsirilen dɔ na nin ye ale Abubakar de ka baara ye Abubakar ye ko in sɛgɛsɛgɛ o tuma a y'a ye Umar bɛ ka baara min kɛ o tuma ale yɛrɛ fɛnɛ nana cɛsiri sisan ni salamu bilara Umar tun bɛ girin ka taa Abubakar Umar bɛ taa sɔrɔ Abubakar a ye musokɔrɔnin ka so furan k'a jɛ Umar tɛ se ka furani min ɲɔgɔn kɛ a nana fɛn dɔ fɛnsɛn musokɔrɔnin ka dilan kan n'o ye dara ye min ɲɔgɔnna se tɛ Umar ye a ye daraka dɔ di musokɔrɔnin ma min ɲɔgɔnna se tɛ Umar ye Umar nana sɔgɔmada fɔlɔ a nana sɔrɔ nin baara kɛlen don ka ban a nana k'a bɛna baara in kɛ musokɔrɔnin ko k'o kuma k'e ma bɔ yan wa a ko Umar taara o dugujɛ filanan a solila ka na a y'a sɔrɔ nin baara in kɛra ka ban nin de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye tan ale de bɛ ka dumuni d'a kun Abubakar Siddiq cɛ min ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan cidenw ni nabiɲumanw kɔfɛ ale de bɛ ka dumuni d'a kun ka na di musokɔrɔnin dɔ ma min ɲɛ fiyenen don nka est-ce que anw ka alimamuw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ sɔn ka ɲɔbɔrɔ da u kun ka taa di fantan sigiɲɔgɔn dɔ ma wa hali ka wotoronin k'a da o kun i yɛrɛ ka bila a ɲɛ nin bɛɛ ka fisa nka a ka kan an ka ninnu ladege o tuma Abubakar Siddiq Umar ko fɔ n ka nin tigi dɔn o tuma ale solila poyi a mana ni dumuni o don ka taa sigi fara kɔfɛ ale y'a sɔrɔ Abubakar sera yen ka ban ka baara kɛ a ɲɛ b'a la yirindenw bɛ ka kɔrɔta a ye jɔn ɲɛda ye a ye Abubakar ɲɛda ye a y'a kali Ala la a ko ale ni Abubakar ma deli ka ɲɔgɔn dan kɛ baara ɲuman dɔ la fo Abubakar ka ale dan o la o tuma silamɛw a ka kan an k'an sen da ninnu sen da yɔrɔw la o tuma waati kurun kama Allahu Taala a ye deli don silamɛw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ o tuma siga t'a la masa min sera ka deli don gilasi ni ji ni ɲɔgɔn cɛ o masa in a bɛ deli don limaniyajɔnw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka u ka koɲɛ sɛmɛ Allahu Taala la k'u ka koɲɛ sɛmɛ Alakira la k'u ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ta ni k'a di u ka ɲɛmɔgɔw ma dɔ k'a ta bila dɔ ta kama sabula ni bɛɛ ko n bɛ n ta kɛ n tɛ n ta bila o tuma bɛnbaliya bɛ sinsin yen de Allahu Taala ko wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi ni aw ye ɲɔgɔn sama sama fɛn dɔ la a ye a ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ a k'o koɲɛ in to Allahu Taala n'a ka ci b'a bolo o tuma an bɛ Allahu Taala deli masa min n'o ye deli don gilasi ni tasuma ni ɲɔgɔn cɛ o masa in ka deli ni bɛn sabati silamɛw kelen kelen bɛɛ lajɛlen dusukun ni ɲɔgɔn cɛ ko ni mɛlɛkɛ in ye nin duwawu in kɛ mɛlɛkɛ tɔ bɛɛ b'a fɔ amin o tuma Alakira ko Jibirila y'ale bila ɲɛfɛ mɛlɛkɛ bɛɛ ye aran jɔ ale kɔfɛ a ye jɔko fila seli ni mɛlɛkɛw ye Ibrahima ka taa sira kan o kɔfɛ u yɛlɛnna ka taa sankaba filanan na min ka teli ni ɲɛ n'a yɛlɛ ye a bi komi waati fɛnɛ koronna an bɛ Allahu Taala deli Ala ka sigida wɛrɛ don an garijɛgɛ la an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الذي أمر رسل الله كلهم حتى الملائكة صلوا خلف من أسري صلى الله عليه وسلم. أبل مسلم أنا فوتكمنا نيكوني أنكرمو الحسن من توي كاني كربنا سنيرنكا إن شاء الله علىك أدعو مناي علىك دلدو أني أسلمني ونيونتي نجمنا علىك بسيك حلبي بمنكم برا علىك غير سبتليني علىك أنساكرو علىك أنكامبه والسلام عليكم. Bani, ya bani, ala kambe makutu, kabumbe dununya. Ya bani. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.